Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsilen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago be qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw, an ka foli ni tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen. An minnu b'a sigi ka ni waati in kɔnɔ ne o ye kunnafoni gafew limanaw lakali waati ye. Nin ye laadala jɛmukan de ye min bɛ sigi don o don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma. Kunnafoni sɛbɛn kɔni mana sɛbɛn kaban limanaw a diyagoyalen bɛ anw kan an ka ye nin kɛnɛ in kan. A gafe ninnu kɔnɔ kuma k'o bamayɛlɛma bamanankan na. Ayiwa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na. Ni an sigilen kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu fana bɛ kan an lamɛn radio joliba sanfɛ. Ayiwa Bamako yan radio joliba bɛ yan 105 Mɔmɔ Fufalaki Segukaw fɛ yen nɔ min ye ayiwa radio joliba bɛ lamɛn yen fana Sikasokaw fɛ yen nɔ radio joliba bɛ lamɛn yen. O kumana an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo minnu fana bɛ kan filɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la an b'u fo dantɛ foli min na. An ka marabolo bɛɛ lajɛlen ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Tawudeni nin waati in na minnu bɛ ka joliba lajɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Limanaw an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan. Gafew bɔra limanaw gafe minnu bɛ an bolokɔrɔ bi min ye l'indépendant ye ale bɛ yan. Mali Tribune ale bɛ yan nɔ min ye les Échos welewele ale fana bɛ yan. Nouvelle Horizon ale bɛ an bolokɔrɔ. Le Soir de Bamako ale fana bɛ yan. An bɛna lajɛ ka ninnu de lakale limanaw aw ka faamuya kama. Min ye fasɛdi sɛbɛn l'indépendant ye an b'a daminɛ ni ale ye. L'indépendant limanaw kuma fila bɛ a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ lakanako de kan. Lakanabaliya n'i ye jateminɛ kɛ a jarala k'a fɔ min ye Mali kɔrɔnfɛ dugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa Tombouctou mara a jarala k'a fɔ Tombouctou mara la ayiwa ko Mali armée ani banbanciw kɛra ɲɔgɔn na ye Kokura yɔrɔ min bɛ yen n'u u k'a ma ko Lɛrɛ. Limanaw Bɛr tɛmɛnen kɔfɛ Burɛm tɛmɛnen kɔfɛ Lɛrɛ a jarala k'a fɔ nin ye marabolo sabanan ye min bɛ Tombouctou mara kɔnɔna la. Ayiwa kari tɛmɛnen septembre kalo tile 17 a jarala k'a fɔ o fana kɛra kɛlɛdaga sigilen ye min ye Mali finitigiw ani banbanciwale tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ fasiri b'a ɲɛfɔ cogo min na. Nka kunnafoni caman minnu sɔrɔla a ko kɛnɛ ka ye olu caman yira k'a fɔ banbanci minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ de y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na n'o ye groupe signataires ye ko u gɛnna ka bɔ kan fila in kɔnɔna la sabu u taara bɛn Mali armée ka kan dɔ de kan. Nka limanaw n'o ye SEMA maaw ye coordination des mouvements de l'Azawad olu yɛrɛ de ye laseli kɛ k'a fɔ ko olu de ye Lɛrɛ kan min filɛ nin ye n'u taara bi a kan k'u y'a minɛ ka tila k'u kanto k'a fɔ ko Mali finitigiw ka pankuru min bɛ yen n'o ye ARONF ye k'u ye o jigi dugumana la. Kunnafoni min filɛ nin ye limanaw l'indépendant ka kunnafoni don a ko kari tɛmɛnen septembre kalo tile 17 ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ wuladayan fan yɛrɛ fɛ ayiwa min ye cɛ marifatigiw ye n'o ye SEMA maaw ye coordination des mouvements de l'Azawad k'u filɛ nin ye ka walejugu wɛrɛ ta ka ɲɛsin Mali finitigiw ma. U ka dagayɔrɔ min filɛ nin ye Lɛrɛ mara kɔnɔna la ko a kɔni kɛra kɛlɛ ye kɛlɛ min senfɛ kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ ko banbanci ninnu caman bɛ yen u fagara Mali finitigiw fɛ. N'i ye jateminɛ kɛ Mali finitigiw sera ka yɔrɔ yɛrɛ minɛ k'a kɛ u ta ye ko min ye Mali finitigiw ye dɛmɛ yɛrɛ ma u ka sanfɛ pankuru olu nana dɛmɛ min kɛ o kɛra sababu ye banbanci ninnu ka caman faga u la. N'i y'a lajɛ Lɛrɛ kan min filɛ nin ye Mali finitigiw ko nin waati in yɛrɛ la u dagalen bɛ yen k'an bɛ u ka bolo kan walasa bɛn ani basigi bɛ se ka na Lɛrɛkaw olu kunna cogo min na. N'i y'a lajɛ kununko ntɛnɛn min bɛnna septembre kalo tile 18 ma tile bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min ye Mali finitigiw ka wulikajɔ min kɛra ni o kɛra sababu ye ka jugu ninnu kɛlɛ. Mali armée hali n'a sɔrɔla
finitigi ɲɛmɔgɔw u ye communiqué min kɛ k'a fɔ ko nin wagati in na armée kɔni ye wulikajɔ min kɛ u ye juguw caman kɛlɛ nka maa min ni tora a la walima maa hakɛ min ni tora a la min joginna u ma o kɔni fɔ l'indépendant y'a yira k'a fɔ ko ayiwa walejugu in kɛlen min ye kan fila ye min filɛ lere mara kɔnɔna la ayiwa k'u bɛ mali finitigiw ka bolo kan nka waati kelen fana limanaw sema fana ye bataki kɛ k'a fɔ ko kan fila min filɛ nin ye lere mara kɔnɔ olu y'o communiqué kɛ kari tɛmɛnen k'a fɔ ko kan in k'a bɛ olu fana ka bolo kan nka limanaw min ye tiɲɛ ye o de ye k'a fɔ mali armée ale ye min fɔ o de ye ko bamaci ma ninnu n'o ye sema maaw ye k'u ye dankari kɛ u la halisa l'indépendant ka kunnafoni la ko mali finitigi minnu bɛ yen n'o ye coordination mécanisme opérationnel de coordination u k'a ma ko MOC MOC kɛlɛcɛw a na kɛ olu de ye kɛlɛ in kɛ ka se ka lere kan k'a minɛ k'a bila u bolokɔrɔ limanaw nin bɛ maa hakili jigin mun na a bɛ kalo kelen bɔ sisan min ye coordination des mouvements de l'Azawad ale kɔni ɲɔrɔkilen bɛ ka kɛ mali finitigiw ka tiɲɔgɔnya tɛ tiɲɔgɔnya ye ayiwa kɛlɛbaga tɛ kɛlɛbaga ye mali armée ma u bɛ k'o de baaraw boloda sisan ko kabi ni maaw hakili b'a la utukalo tile 13 tɛmɛnen BER n'o bɛ Tɔnbukutu mara kɔnɔna la MINUSMA kɛlen ka nin kan in bila ayiwa ni u ni mali finitigiw kɛra ɲɔgɔn na fo ka n'a bila bi la jamanaw BER tɛmɛnen kɔfɛ Tɔnbukutu mara kelen in kɔnɔna la yen nɔ ayiwa bamaciya wale min tara ka ɲɛsin bateau ma n'u k'a ma ko Tɔnbukutu ka na se ayiwa o dongo min ye lere mara kɔnɔna la min ye sema maaw ye olu de ka nin ka wulikajɔ bonyanen bɛ bi kosɛbɛ ka ɲɛsin mali finitigiw ma n'u ma bɛn mali finitigiw ka taamadenw kan i b'a sɔrɔ kan dɔw bɛ yen u bɛ taa bɛn olu kan nka limanaw mali finitigiw tɛ se k'u t'u sigi k'u layɛ dɛ ayiwa tajuru sara de bɛ bonya sabu u bɛ maa min faga sema maa ninnu na o de ka ca minnu bɛ yen n'u ni ayiwa yadi akale ka jɛkuluba ye n'u k'a ma ko GSIM u n'o de bɛ nin jɛjugu in na ka walejugu nati an ka jamana kɔrɔnfɛlaw la ko nin bɛ kɛ waati ye jamanaw min bɛ ayiwa mali finitigiw ko fɔ u ka dɔ fara halisa u ka jija ka min ye fɛɛrɛw yɛlɛma fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ayiwa sema maa minnu filɛ nin ni u ɲɔrɔkilen bɛ ka kɛ mali finitigiw kan yɔrɔ hakilila wɛrɛ t'u la ka min ye tiɲɛni boloda ka jamanadenw jatigɛ n'o dun kɛra limanaw o bɛ kɛ hakilila wɛrɛ talen jamanadenw fɛ min bɛ tali kɛ mali finitigiw u kan ka u ka taabolow de yɛlɛma min ye nin maa kofɔlen ninnu n'o ye sema maaw ye u ka jɛjugu an'u ka janfa ka se ka a kunbɛn walasa n'u ye tiɲɛni ninnu kɛ u kana se ka dan kɛ ale fasiridi sɛbɛn kelen ka kuma la l'indépendant limanaw a y'a yira k'a fɔ ko mali finitigi dɔ filɛ nin ye ko ale y'a yira k'a fɔ ko a bɛ bolo la a bɛ bolo min kan u tɛ dɔwɛrɛ ye jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko CSPPSD o fana ye bamaci jɛkulu minnu bɛ yen n'u y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na dɛ sema b'a kɔnɔ jɛkulu wɛrɛw b'a kɔnɔna la olu de u y'a yira k'a fɔ Burɛmu o dongo ayiwa walejugu min tara ka ɲɛsin Burɛmu ma septembre kalo tile 12 tɛmɛnen ko finitigi kofɔlen a minɛna o de senfɛ l'indépendant ka kunnafoni la ko kumakan dɔ de bɛ yen min ni ayiwa o kɔni carila réseaux sociaux sanfɛ kabi alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 14 réseaux sociaux sanfɛ capitaine Boubacar Sise finitigi in tɔgɔ de ye o ye ko a y'a yira k'a fɔ ale bɛ bolo la o ye a bɛ bolo min kan o ye CSPPSD n'o ye bamaci jɛkuluw ye minnu bɛ yen ni a jirala k'a fɔ u ye bamaciya wale ta ka ɲɛsin Burɛmu ale dugu ma Gawo mara kɔnɔna la ne ye jateminɛ kɛ a kɔni bɛ ka welewele dakan bila a yɛrɛ finitigi ɲɔgɔnw de ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ale bɛ se ka bɔ nin bolo in kan cogo min na an bɛ waati min na ko sisan limanaw min ye kumakan in kɔni ye ale ye kuma cayalen don kosɛbɛ a dun jarala k'a fɔ maa minnu y'o bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na limanaw ni olu bɛ ka bɛnkan sɛbɛn in kumakan sɔsɔ bi olu de bɛ ka datɛmɛ wale ta ka ɲɛsin min ye mali jamana ma bi o dɔw la sema bɛ o la min ye CSPPSD o bɛ o la finitigi min filɛ nin ye n'o ye capitaine Boubacar Sise n'a a ye EMIA kɛ EMIA ka bɔli 39nan a bɛ o maaw de cɛla 39e promotion jamana a jarala k'a fɔ ko ale de minɛna Burɛmu kɛlɛ min kɛra mali finitigiw ni sema maaw cɛ septembre kalo tile 12 tɛmɛnen in na
ko a tun bɛ baara min yɛrɛ la o de ye Mali finitigi minnu bɛ yen ni a yala k'a fɔ n'olu bɛ kɛlɛ la ayiwa sanfɛ kɛlɛ i b'a sɔrɔ ale de bɛ taa ayiwa maramafɛnw di olu ma u ka se ka dɛmɛ kɛ ko u y'u to o kɛlɛ de la jamanaw min bɛ u tun bɛ ka Banba kɛlɛ min kɛ ka ɲɛsin Banba ma ko u taara a koli jamanaw k'a minɛ o yɔrɔ kofɔlen de la Landebana ka kunnafoni na a y'a yira k'a fɔ ko finitigi a na kɛ an ka finitigi ɲɛmɔgɔ dɔ yɛrɛ de den don min bɛ tali kɛ finitigi ɲɛmɔgɔ min bɛ yen jamanaw ni ale yɛrɛ bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la Général Ismaïla Cissé ko a bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la a na kɛ o den de don nka jamanaw hali sisan Mali ɲɛmɔgɔw n'o ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni ma olu da de bɛ a ko kan fɔlɔ u ma ɲɛfɔli kɛ a ko la fɔlɔ nka kɔsa in na bɔlɔlɔ sira min bɛ yen n'u k'o ma ko Twitter kɔrɔ bi n'a bɛ fɔ a ma ko réseau social X ko kunnafoni dɔ carila o kan kunnafoni min ni ayiwa a yɛrɛ muso dɔ don o na kɛ a balimamuso ye n'u k'a ma ko Aminata Cissé o y'a lase k'a fɔ ale balimakɛ ko a minɛnen bɛ kɛlɛ min kɛra Borɛmu o don ayiwa k'a minɛna o senfɛ nka jamana hali sisan min ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma kunnafoni jɔnjɔn di a ko la fɔlɔ min ye Général Ismaïla Cissé ale min bɛ ayiwa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sisan ni a ye lasigidenya kɛ Mali tɔgɔ la min bɛ Guinée équatoriale min ye directeur adjoint de la sécurité d'État a y'o baaraw fana kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ min ye Alpha Umaru Konare ale ka waati ani Amadu Tumani Ture o ka waati la limanaw nin b'a yira k'a fɔ ko ko in kɔni hali n'a sɔrɔla jamana ɲɛmɔgɔw ma kunnafoni kɛrɛnkɛrɛn di ka bɛn n'a ye ko in a bɛna fɔ a tiɲɛ ka ca ni a sigasɛgɛ n'a ye maa bɛ se ka mun fɔ o de ye k'a fɔ a ye min fɔ k'a fɔ ko ale ye EMIA ayiwa kalanden dɔ ye a bɔra EMIA kɔnɔ min ye san 2018 waatiw la min bɛ tali kɛ u ka promotion yɛrɛ k'o tɔgɔ dala Général Kafuguna Kone la a waati la min ye finitigi maa 78 ye o de bɔra u ka promotion in na maa 4 ɲɔgɔnna o bɔra jamana wɛrɛw la i n'a fɔ Côte d'Ivoire, Guinée Conakry, Togo nka an bɛ waati min na ko sisan jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma kunnafoni kɛrɛnkɛrɛn di a ko la n'i ye jateminɛ kɛ fasiri kɛbaga n'o ye Masire Jɔku ye a ko a mana kɛ cogo o cogo jamanaw ko min ye banbanci wale min ni ayiwa kabi san 2012 o daminɛna Mali kɔnɔna la yan maa bɛ se k'a fɔ a kɔlɔlɔw ayiwa bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala ayiwa minnu y'o bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na sira min b'u bolo sisan o de ye ka bɛnkan sɛbɛn in bɔrɔtɔ nka jamanaw bɛnkan sɛbɛn in a bɛ se ka kisi dɛ ni sigikafɔ ni ɲɔgɔn faamuya teliyara joona minnu bɛ yen n'o ye sema maaw ye n'u bɛ ka muruti boloda sisan ka Mali finitigiw ka banbanci wale ta ka ɲɛsin u ma walima jamanaden gansanw ka kan bɛnkan sɛbɛn in wulikajɔ ka kɛ joona walasa a ko bɛ se ka don bɛrɛ la n'o tɛ jamanaw a kɔlɔlɔ o ye jamanaden gansanw olu de ta ye kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'indépendant de kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko min ye Nouvelle Horizon ye an bɛ don ale kɔnɔna la limanaw Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi n'o ye lakanabaliya ye ko diɲɛma da de nin bɛ ka Mali lajɛ k'a to yen a ka gɛlɛya kɔnɔ n'i ye diɲɛma ko fɔ communauté internationale de ko don limanaw communauté internationale n'i y'o fɔ hakili bɛ jigin jɔnni na o ye diɲɛ kelenya tɔnba ni o ye ONU ye Organisation des Nations Unies hakili bɛ jigin jɔnni na o ye CEDEAO anw yɛrɛ bɛ jɛkulu min kɔnɔ Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest hakili bɛ jigin jɔnni na o ye farafinna kelenya tɔnba Union africaine jamanaw ko gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ tile 2 in na n'i y'a lajɛ terrorisiw n'o ye banbanciw ye olu nana dɔgɔkun tɛmɛnen ka Mali fan caman kale janfanjugu min bɛ yen n'u bɔra coordination des mouvements de l'Azawad a n'a jɛɲɔgɔnjugu ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GESIM walima dɔw yɛrɛ k'u ma ko GENIM jamanaw olu ye Mali yɔrɔ caman kalaya min yɛrɛ bɛ yen n'o digira ayiwa Mali jamana bɛɛ lajɛlen la n'a ye jamana yɛrɛ bila misigi kɔnɔna la o ye batoba min bɛ yen n'a bɛ taama ji kan u k'a ma ko Tombouctou jamanaw sema n'a jɛrɛjɛkulu taara bɛn o bato in kan
ka bato in jeni ka maa minnu b'a kɔnɔna la ka maa caman ni bɔnɛ jamana ni walejugu kɛra Mali kɔnɔ yan nka ko communauté internationale ma i tɛgɛ jamana ɲaami diɲɛma communauté internationale sigilen bɛ k'o lajɛ u ma kala don u ɲin na ka bɛn ni a ye limanaw a bɛ maa dabali ban nka ko Rusi jamana ale kɔni de dimina nin ko in yɛrɛ la kosɛbɛ Rusi jamana ye welewele dakan min bila a kɛra i n'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko ka ko ye k'i ɲɛ tugu k'a lajɛ 2 poids 2 mesures ayiwa ni fɛn min bɛ e kun kan e b'a fɔ ko i ma jɛ ni o ye walima ni fɛn min bɛ e jugu kun kan maa min bɛ yen n'o tɛ e ka ayiwa i bɛ min fɔ a ɲɛna n'a tɛ sɔn a ma ko fo a b'a ka jamana ayiwa jamana lakana min ka d'a ka jamana a b'o de kɛ ni fɛn y'o sɔrɔ e b'i da de k'o lajɛ Rusi jamana y'a jira k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnna waleyaw de bɛ ka ta ka ɲɛsin Mali jamana ma Rusi jamana ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔna la yan a ko olu tun ye lɛtiri kɛ ayiwa septembre kalo tile 7 tɛmɛnen ka ɲɛsin conseil de sécurité maaw ma minnu bɛ a kɔnɔna la yen k'a f'u ɲɛna u ka ayiwa bataki kɛ joona joona ka ɲɛsin gɛlɛyaw ma minnu ye Mali jamana sɔrɔ ko nka k'u ye bataki minɛ jamanaw k'a bila u sen kɔrɔ k'o kɛ politiki kuma ye k'o kɛ ayiwa u yɛrɛ dama ko ayiwa yan'u ka taa fɔ Mali jamana an bɛ aw dɛmɛ an bɛ gɛlɛya min aw sɛgɛrɛ an bɛ gɛlɛya in an b'a kɔn u taara u kɛ politiki kuma ye ko terrorisme kɛlɛ ko k'o kɔn ka bɔ diɲɛ kɔnɔna la yɔrɔ nin kɔni ye dabaliban ye Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan min ye communauté internationale ye gɛlɛya fɛn fɛn ye Mali sɔrɔ dɔgɔkun laban in na a kɛra sema n'a jɛjugu ka bamacawale ka ɲɛsin Mali finitigiw ma o a kɛra u ka bamacawale ka ɲɛsin Mali jamanaden gansanw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa Tombouctou bateau min bɛ yen n'a a ye jamana yɛrɛ bila misigi kɔnɔna ko an bɛ don min na ko bi ayiwa communauté internationale da de nin bɛ ka Mali lajɛ hali kala u ma don ɲin na jamanaw ka bɛn ni nin waleya ninnu ye ko ninnu bɛ taabolo min kan sisan ayiwa a sera sa limanaw ɲininkali de bɛ kɛ n'a sɔrɔla Nations Unies min filɛ nin ayiwa ale yɛrɛ terrorisme ko kɛlɛ min bɛ sen na Sahel kɔnɔna la n'a sɔrɔla ale yɛrɛ de tɛ a ko kɔrɔ limanaw kuma de ye nin dɛ a ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko Mali Tribune ale kumana limanaw Mali Tribune ka kuma ye mun ye ko ayiwa min ye so belebeleba dɔ ye ale bɛ joli la an ka jamana kɔnɔ yan nka so in a dɛsɛlen bɛ ka ban so in ye an ka dugukoloko ni sokow bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya so dɛ u ko min ma ko direction nationale des domaines ale de ye so in limanaw a bɛ san 7 bɔ bi nin so kelen bɛ ka jɔ a dɛsɛlen bɛ ka ban ko nafolo kasabi dɔ bɛ yen miliyari 1 ani murumuru a na kɛ o de majɛ bɛ ko in na so in dɛsɛlen bɛ ka ban o la ko n'i y'a lajɛ san 7 min ye direction nationale des domaines ayiwa a dɛsɛlen bɛ ka bila baarakɛlaw ka bolo kan min bɛ tali kɛ miliyari 4 ɲɔgɔn na a na kɛ o de donna so in na entrepreneur min bɛ ka so in jɔ ale de y'a jira k'a fɔ ko miliyari 1 ani murumuru 2 ɲɔgɔn na ko o majɛ bɛ yen baarakɛlaw olu fana ka kuma cayalen bɛ ko so in ko ɲɛda ɲuman tɛ ka di olu ma Mali Tribune ka kuma la a ko baaraw kɔni ayiwa baaraw bɛ sen na direction nationale des domaines a baara daminɛna kabi san 2016 waatiw la nka ayiwa baara in a tɛ ka ban so in yɛrɛ a na kɛ ayiwa a bɛ fɔ min ma ko R+7 ayiwa so in ye o de ye min jabala filɛ nin ye quartier du fleuve la Bamako yan nɔ soba min filɛ ni ayiwa a kun kan ka ban ka bɛn ni san 3 ɲɔgɔnna ye nka an bɛ waati min na ko sisan ko n'i y'a sigi 100 o 100 ayiwa 80 ɲɔgɔnna o kɛlen bɛ so in na nka a jirala k'a fɔ so in kɔni a sugubulon taara ka di kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ de ma an ka jamana kɔnɔna la yan o kɛra ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ale ka waati la ko yɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ka fanga yɛrɛ ale sugu mara ka fira ninnu kan o kɛra san 2020 waatiw a na kɛ o de ye baara in yɛrɛ tɔ sumaya fo ka n'a bila an bɛ waati min na ko sisan o dongo min ye conseil national de transition CNT maaw olu kɔni taara ka t'u ɲɛda so in kan nka olu taara bali mun na dabaliban ko o ye k'a fɔ ko ayiwa limanaw min ye direction nationale des domaines ale min bɛ yen ni ayiwa a bɛna jɔyɔrɔ 3nan la limanaw impôt tɛmɛnen kɔfɛ douane tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ nafolo yɛrɛ salo kosɛbɛ ka na n'a ye jamana wagane kɔnɔna la o ye domaine ye n'a fɔra k'a fɔ o domaine limanaw a bɛ jabala min yɛrɛ la sisan
jamana ko tiɲɛ yɛrɛ la so tɛ ma k'a fɔ ko jamana cakɛda nin ye baarakɛla bɛ se ka taa bila nin kɔnɔna la. O bɛ cakɛda min kɔnɔ sisan n'i y'a ye ko jabala kura bɛ ka dilan ka di u ma, o de ye k'a fɔ ko u bɛ yɔrɔ min na sisan jamana a so man ɲi, maa tɛ se k'a fɔ k'i bɛ baarakɛla bila o kɔnɔna la. Min ye domaine ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o ye Abdulaye Diko ye, ale n'a baarakɛ ɲɔgɔnw, nka o n'a ta o ta jamana k'a fɔ k'u bɛ ayiwa u tɛ so ɲɛnama kɔnɔ, ayiwa san o san i b'a sɔrɔ u bɛ nafolo min sɔrɔ k'a bila jamana ka wagane kɔnɔ, u yɛrɛ bɛ fɔ o baara la. Minisiri minnu bɛ yen n'o bɛ an ka sɔrɔ kunna, minisiri min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ ayiwa soko kunna, o b'u fo san o san u ka baara la. Nka u n'a ta o ta jamana u ka jabala min bɛ yen n'o kan ka jɔ, jabala in bɛ ka jɔ a bɛ san 7 bɔ bi, a dɛsɛ bɛ ka ban. Ni ye jateminɛ kɛ bamananw bɛ kuma min fɔ ko sabara dilanna den n'a fɔra k'a fɔ ko sabara t'o yɛrɛ sen la, yɔrɔ o bɛ maa dabali ban. Olu de ye soko baarakɛlaw ye, n'a fɔra k'a fɔ olu yɛrɛ jabala min bɛ ka jɔ k'o dɛsɛ bɛ ka ban, yɔrɔ o ye kabako ye. U ka jabala min u yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan min bɛ tali kɛ Bamakɔ sigida 4nan la, a jala k'a fɔ o yɔrɔ kofɔlen limanaw ko yɔrɔ tɛ ko baarakɛla bɛ bila yɔrɔ min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la domaine baarakɛlaw. An bɛ don min na ko bi direction nationale de l'urbanisme et de la construction, u kan ka kow ta ba la sa ka nin ko in ta u tɛgɛ sɛbɛ la, walasa ayiwa domaine ka jabala min filɛ nin ye jamana a bɛ se ka ban cogo min na. Nka ayiwa kunnafoni minnu fana dira CNT maaw ka bɔ ɲɔgɔn sen fɛ, o ye k'a fɔ ko baara tɔ man ca bilen, a tɔ tora baara labanw de ye, i n'a fɔ ayiwa karodaw ni jiw ni kuranw, fo ka taa se a tɔ wɛrɛw ma. San 7 kɛra baara min na, yɔrɔ o tɔ man ca, o kan ka lajɛ. Limanaw halisa soko kuma la, min ye fasidii sɛbɛn Mali Tribune ye, a ko ayiwa Mali kɔnɔ yan sisan maaw ɲɛ bɛ min na, o ye i bɛ sow de bɛ bin maaw kan sisan. Dɔgɔkun tɛmɛnen in na min bɛ ta ni tora ayiwa so jɔtɔ k'a bin maaw kan, walima so jɔlen bannen k'a bin maaw kan, ayiwa maaw bɛ o de ye Mali kɔnɔ sisan. A jala k'a fɔ sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 10 caman olu jogila sisan, limanaw ko nin soba 2 min filɛ n'a sɔrɔla o bɛ jɔli la, ni min kɛra Moribabukaw fɛ yen, a jala k'a fɔ maa kelen o de ni tora o la yen, min ye Senu Banankɔrɔni, i n'a fɔ service de secours de la protection civile maaw, olu ye kunnafoni min di, a jala k'a fɔ Moribabukaw fɛ yen nɔ